8 mars u kɔni ko ko muso ka hakɛ an ka hakɛ defan a ma defan kosɛbɛ ne yɛrɛ ka hakilina na a ma defan kosɛbɛ dɛ an ka fayew kɔnɔ gɛlɛyaw bi hali k'a da sugu kɔnɔnaw ka gɛlɛn sugu kan ka kɛ an lafiya yɔrɔ mais bi sugu ka gɛlɛn bon n'a fɔra ko an ka an fɔ k'an ka hakɛ bɛ ka defan bi an ye galon tigɛ bingani ka wale ka ca bi dɛ a b'an ka fayew kɔnɔ a b'an ka kabilaw la a b'an ka sigida la a b'an ka jamana kɔnɔ dala dumuni ma nɔgɔ a ma nɔgɔ Mali kɔnɔ dɛ k'a daminɛ kaba ni balo yɛrɛ la a ma nɔgɔ i y'a faamu a ma nɔgɔ malo yɛrɛ ɲuman yɛrɛ n'i ma 120 bɔ i ma 110 bɔ i t'o sɔrɔ bon saɲɔ yɛrɛ an tun bɛ saɲɔ san 80 an b'a san 70 wa saɲɔ yɛrɛ taara fo 100 dɔw b'a feere 100 dɔw b'a feere 90 saɲɔ b'u la donc balo gɛlɛya kɔni an tɛ se k'o fɔ ma nɔgɔ o muso de bɛ tobili kɛ muso de bɛ fɛn bɛɛ kɛ cɛw da n'u ye nasɔngɔba kelen in bɔ ka ban dɔrɔn a banna olu bɛ fankelen bɔ an yɛrɛ bɛ fankelen bɔ sisan musow ta kelen b'u de sisan